saidu ibe alagharmun yini na-efe nema. mbi abiba abubuwa a temne chiye nrela LA ike singaporean indian unnọ ta nke iba eno ebefe ka mwule KE OLA e ERETE dị mse n'etukuni ikangiga A walma ne u wal ibao moshi ta inola. me nete se kamba ganga bon dukono iere baadon kabiri domina ibanana kede misemanichara an afuru nana yana tunana antumala ga balo here kon nana ola akan atagari ni be ga ngana su abiba ere ka laje ni o kemo na kuma munfonema u bafo abiba ibalaga munni ni ne fe Saidu ibafana bala munke ne na ofana kagele ne ma ne na seka siga ma ya kinyo kan na tubuni ne ale mine ina fon wolowo badi nga a je na ti gegere amburu ere ga jate mine ni ne oke okay. mowe be nafo ne mba fi dikene mari saidu amma go te ka kuma fotala an Allah fiya be soromuna an an ode blanye nyefe wakati nyaa me me na hakli jagabo folo docteur ko ikanga doko kum kelene ya ne keyan, yani Chien na ouka nema. Abi ba ere bolo eske nebi na seka takma dondola. Se idu ere eske dondola nebi seka den ewa. A ondale mbala habiba. Ala te seka dese kofo ide O kele na ode yi fana ta jabi. Dondola ibna na takma koro. Inche kosobe abiba iba la gana akil la sigi. Dwa ouke re wakati be. Mena ta so ka fen do ben yala sa ka Bashi ta la kaname ye nore. Nyame to ino la sanfe kana kanana to ka iyeri lamaghari sino abena digilare. ya amee negar dokter kabiri kabiriku na shi ni mbalaki ka apelta mun nekera, abiba mba a jigiya ibe isa ka accident core calama ntara ale dekoro dokter sola abiba mun nila ibe nisenye mbeke ana ne ofe

ni wakati ina, benena, nete seka a atui. na a benena de be ne na ne tɛ se kaa ye gaa to ye n'a nɔgɔyara tuguni a bena i fili ko kan i ɲɛɛlɛ ab' ba ka daa kama hakili jigina i la n be kuma o ko kan kɔfɛ ne bena taga gabugu kɔnɔ me na dumuni dɔ labɛn aye k' ci ama olne ni e bena ɲɔgɔnyi wagati jumɛ n ta dɔn fɔlɔ rɛ kɔfɛ mekla k'a fɔ i ɲana

Nga kabiri inana, kele dron nebe dukono. Nede kera sababu ya ekini Abiba fara. Ate nja fonga chen nefo. Abiba ga dinsoro balia anagwa bembalia nede nodu. Iwa laga mouni fone ba. Eske etalaga nenegeni. A indenbe sobele la, neka layini tunye ika mousou dodi ta anga vilajila. Nga imaso oma. Ode la, ikele nga Abiba mamne, oma benema. A wakonyo don, neye kadodo di Abiba ma. Nga Kadouni dabali dị tumba kono. an tanki koto abiba oto abi babolo sika dị densoro Haa, wula ede Nwoye ne muso ka dị nsọrọ baliyayi, ne ka da aka nitumefe ike muso dota annha village ne bolo dabali ime sika ka sababu yayi ibe furu sa ka na muso kura furu annha village wa iya la nyini ka muso kurata anga village la netu da balide ola sisa nine yiga kuma famia ere ni abla nyogona a chena ikono ka jubu abiba e mun kele ni eni ko kala san duru konna na ifle ne ka muso ka nyana ma ya jidu man duru abulu malo ya chena ne ba hala te bene ke wuli ko wolo muso site songa ninke adena ibe ko mi mogolama ne nyekoro tanto bi deli ya fane

Ne iga koto i na Ngambi ikiga dabali yi ncinye nga Densoro. Seidu neteseka nyanama ya kenyi a tugu ni mba efe iga nha furu sa anyi ni ibe a fedoro agha nga dee nsoro abu iba mba ididi ka naso nga nkuma ne